Burkina dugu saba bɔɲɔgɔnko, n'o ye Kobi, Tapsila ani Worobo, olu dugumɔgɔw bɛɛ de gɛnna cɛ marifatigiw fɛ k'u ka dugu bila. Olu mɔgɔ minnu gɛnna, u y'u kunda Yoroso mara kan, n'o ye Mali kɔnɔna ye. Umu Jalo, ale ye muso ye min bɔra Tapsila, Burkina dugu dɔ don, a bɛ Yoroso. Tiɲɛ na, jatigɛ kɔni y'an lawuli. An jatigɛra don dɔ dɔrɔn, o nana an lawuli k'an ka bɔ miniti 5 ka n'an sɔrɔ k'an ka banban ka yɔrɔ kɔrɔ. An bolola fɛn foyi an ma sɔrɔ. An bɔra Tansila ka na yan, an tɛ kun dɔn, an tɛ ju la. O kɔni y'an lawuli ten. Denmisɛn mɔgɔ 7, an kɔni fɛ ka taa bɔ o ka koɲa ni naani. An kɔni an kamana gan dɔn, u ka sabali, an b'o deli yɛrɛ de. Nin Burkinaka minnu gɛnna ka bɔ u sigiyɔrɔw la, cɛw b'a la, musow b'a la, denmisɛnw b'a la, u tagamana u sen na ka bɔ fo Burkina ka na Yoroso mara la, n'o ye Mali ye. Musa Sidibe, ale bɔra Burkina dugu min tɔgɔ ye ko Kobi ka na Bura, Yoroso mara kɔnɔna la. Ko nin yɛrɛ kɛra tɛnɛn don. Wa an wulila o kɔnɔna na ka taama sen na ka na Bura. Wa an ja wulila kosɛbɛ. O y'a yira ko dugu bɛɛ mɔgɔ bɛɛ le ka bɔ. Bɔn, dugutigilaka ninnu ko n b'a mɛnɛ cogo min na, k'o ma sɔn ka bɔ, mɛ o bɛ k'o bugɔ, o bɛ k'olu bugɔ yɔrɔ. A b'an kɔnɔ n'a sumana, an ka segin ka taa. Ni maa minnu gɛnna ka b'u sigiyɔrɔw la cɛɛ marifatigiw fɛ, u y'a yira k'a fɔ k'u bololankolon nana, sabula u ni foyi ma na, u ka fɛn bɛɛ tor'u kɔfɛ yen. Aisata Sidibe, ale ye muso ye min bɔra a sigiyɔrɔ la Burkina dugu min bɛ n'an b'a fɔ a ma ko Worobo ka na Yoroso. Ne ka minɛ yɛrɛ caman bɛ yen, dumuni bɛ yen, an ma dumuni ta, faniw yɛrɛ fana bɛ yen, an ka dabaw fana bɛ yen. Ni maa ninnu b'u da maga u ka gɛlɛyaw la, gɛlɛya min b'u kan nin wagati in na, n'o dɔ ye dumuniko ye, n'o dɔ ye siyɔrɔko ye. Umar Sidibe, ale bɔra Burkina dugu min bɛ n'an b'a fɔ a ma Kobi ka na sigi Yoroso. Gɛlɛya kɔni bɛ yen, komi adamaden n'i ti mɔgɔ si dɔn, i bɛ débrouiller ni i ka min bɛ tɛgɛ nin, i bɛ débrouiller o de ye. Ni o de gɛlɛya kɔni bɛ an kan tiɲɛ na, gɛlɛya ni bololafɛn ɲɔgɔn na ani dumuni, a bɛɛ b'a kɔnɔ. Aw k'a dɔn k'a fɔ ni maa minnu bɔra u sigiyɔrɔw la bɛ taa maa 100 bɔɲɔgɔnko la. U selen Yoroso mara kɔnɔna la, u tilala dugu saba ani ɲɔgɔn cɛ: Bura b'o la, Kuri b'o la ani Yoroso, k'u bɛ dɛmɛ ɲini ani u ka laɲini ye min ye, bɛn ka se ka na u ka jamana kɔnɔ, waasa u bɛ se ka segin ka taa u bɔyɔrɔw la cogo min na. Awa Banba, VOA Banbara, Sikaso.